dogun debene anta ke kadamine dogo France ntene na dogo France kelen biye kasi bi ntene ma antu jate wa kibaru ya minnu banga jamana kono nana afolo e feminye o de anga dolateme fanga hali na ya soro kwa e fanga paru ni fanga yake ni marafai sabu hasimu be joro minabi foi ma sama fo marafa babulu wa marafate afache afatate abatate foi tate fo jamana ayere bo kalamawo marafa min babulu ni sigi ni mfle chikela ika budala de ibi lempo munu zara ibi taxi munu zara ibi naflo munu mbo ani jamana marabo bi bo kata delike jamana jie fandan nani fe au munu togola ko on naflo kadi au ma ka ubo siguna ka ubo diguna ka ufrake ka ulakana ka ukoloshi ka utare ka au nene ka bere o naflo mi no bi di au togola de o de bi ke ka marfasan hali kalami mbe ke asimun kelente hali joseke hali mi nte josi e ma o ma be malikono Sheikh Moro Jara de la kan fonyewo ako josi mi ko Sheikh Moro Jara ko Sheikh Moro Jara dongo be Sheikh Moro Jara la bi ko jiembe wasana ye mi ya di Sheikh Moro Jara ma we fasude ijara kulubakari o ye mali bedi e mo ma ye bi ko ye kritikela ye ko ye dogotoro ye ko ye karanmogo ye ko ye amana ka sugu o sugu sa esigilen fle ika kwele sanfɛ esigilen fle ika buni ngono jibi shuri kan e fle ali kulushi loki nyumande ela bolu fenti bolo yere tuma dola ni ye fenzoro fembuli ma o ye fali enyebe mama na sanfɛ ko ye kulatige ka damine bi kabli o asimin ko ita fuka se maliden bela jelema fengo fembe eni sanche fengo fembu bolo abeyi asabu de awye o asimin ko ita atuntara la dala amadamine alela de maoma ne koni ye jamana kuntigi sanwo san ni seliba bi ke ama ke sungolo seliyo ama ke sagafaga seliba yo no bi ke bedi bita kerengana ne nyana anga jamana kuntigi funa ya soro ti jamana ngono wala na ya soro lujurabula ne du ma fama ku me ka fo frontier fanga jamana denw ka fanga kuntigile sugandile ka fo ko seliba ka ke ka to dugula tuma dola funa kera Ibrahim Bokar Keita wati dola coronavirus in fanga boyene atumbe seli kuluba ayrebe Keita tuma dola beka laseli lame note maoma no kera masugandile abele jele olu debita seli misribala o misriba o de fleni amba fo romi maku wasablu ani no ye araida yoroye bomoko araida o yere ni subache katengu sumi bumi jolendo nuka mako artisana awo assemblée artisana bani tlibiche badaji sugu fien no ye suba to monobole nyono plasi anato o bani bache o konfela lasa o badaji toye o misri ba mi mbe bomoko de ale tumbe ta la dala ina foto ba ke chugumi atumbe akera prata temani o seli de sefesa tumamina almami atlali sili jolila aku kwabita bagan faga no ye la yasagai o fagali frontière de lasa ni wali an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin galuma jira baara in de kɛra o seliba in senfɛ n'a kɛra Mali asilamɛ minnu sera ka misiriba la sɔrɔ n'a kɛra a ko kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna duwawu minnu n'o kɛra kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ jamanadenw ka setigi ni dali masa deli a bɛ se ka Mali yɛrɛ a bɛ se ka basigi cogo min a bɛ se ka Mali lafiya cogo min a b'a to Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman min na duwawu kɛra o senfɛ hali minnu bɛ n'olu ye frontière fanga ɲɛmɔgɔw ye bi kɛ n'o ye Asimu Koyita min ni jigilatigɛ wale dɔ taara ka sɛgɛrɛ frontière wala donlatɛmɛ fanga min n'a b'o kuntigiya la u bɛ se ka fori cogo ɲuman min fana na o selijɔ de senfɛ sa dɔ de tun b'a fɛ ka Asimu Koyita kantigɛ sabu ja minnu kɔni yera la ŋaniya min tun b'a la dɛ a y'i pan ka bɔ jama ni Asimu yɛrɛ ni kininbolo fɛ frontière fanga ɲɛmɔgɔ ni kininbolo fɛ kasoro alamininen do a kɔlɔsilikɛlaw fɛ koyi nka misiri kɔnɔna na yala u ma faamu wala u tun t'a kalama de wa a ma bɔ sira o sira fɛ Asimu kɔni ala de y'a kisi a pantɔ de bɔra ye ka jama ɲɛnamakolon to hali minnu bɛ yen n'olu ye Asimu kɔlɔsilikɛlaw ye olu yɛrɛ b'a dɔn tuma min na k'a fɔ ko ŋaniya min b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ a sera Asimu ma kaban muru de b'a bolo an kɔni tun tɛ kɛnɛ kan ye nka kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ yen kɔni bɛɛ lajɛlen selila alimami de kɔfɛ n'o ye Amadu Kale ye Allahu Akbar
seli joko fila in bannen kɔfɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba minnu bɛ taa seliba seli jɔli la olu b'a dɔn k'a fɔ rakan fila don o bannen kɔfɛ min ye alimami ye ale sɔrɔla ka na kutuba daminɛ n'o ye seliba kutuba ye. Jamana in bɛ lahalaya gwɛlɛn minnu n'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma, lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma. Kutuba in senfɛ min ye alimami kale a ye jamanadenw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna min ye silamɛw ye ani maliden tɔw ye bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka dusukun kɛ kelen ye k'u dama kasi maa la n'o ye dali masa ye. Cɛfɔ ni kanbɛ bɛnɲɔgɔnya kunkɔrɔ sigi karama bɛ se ka segin an faso Mali kɔnɔ cogo min a ka kuma bolila nin de kan. Wa a ma dan Mali kelen ma koyi a ko dali masa bɛ se ka duniya basigi cogo min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw minnu yɛrɛ bɛ yen minnu tun y'u ka wariw sara ka fɔ u bɛ taa hiji la ɲinɛ Jose fɛ. Fɛn min y'a bali o ye coronavirus de ye. Coronavirus kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasogo la setigi jamana fara fantan jamanaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnniyara min ye a silamɛw ye olu ma se ka t'u ka hiji kɛ ɲinɛ ka sabu kɛ nin bana ye. A ko jiniya bɛ se ka basigi cogo min lafiya bɛ se ka segin duniya kɔnɔ cogo min karama bɛ se ka segin duniya dugukolo kan cogo min duniya bɛ se ka lafiya cogo min a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma. Nka kutuba bannen kɔfɛ ani duwawu bannen kɔfɛ tuma min na alimami yɛrɛ bulila ko a bɛ taa bagan in faga dɛ nin jigilatigɛ wale in nin ngalonmajira wale in de kɛra. Maa ŋaniya jugu dɔ a ka ŋaniya tun tɛ foyi ye ka Asimu yɛrɛ kantigɛ ni muru ye wa k'a kɛ misiri yɛrɛ kɔnɔna na kabako. Mali in kɔnɔ kɔni a maliden yɛrɛ tɛ fɛn min kɛ n'a banna n'a murucira karo gɛlɛya la. Nin de ye junya siran ɲɛw duniya mun bɛ siran Mali ɲɛ. Mali de kɔnɔ yan jamanakuntigi gusira ka taa fo fanga bundaso la ka taa ci o kɛra yan. Mali tun bɛna min kɛ ni ala tun ye nin cɛ in ka laɲini sabati a bolo an tun bɛna mun de fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tun bɛna mun de kɛ. A barika ala ye ala min ye Asimu Goyita ala min y'a kisi dɔw ko k'a ka kodɔn dɔw ko k'a ka sɔrɔlasiya ŋana nin bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye. Nka mun kasara la olu tuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu ka dɔnko n'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ n'u ka kɔlɔsili k'a ye bani Asimu lamininen don kɔlɔsilikɛlaw fɛ. Asimu Goyita don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ a tun kɔlɔsilen don mɔɔw fɛ mɔɔw tun jɔn bɛ a tɔnkɔrɔ dɔw jɔn bɛ k'u ɲɛsin a ma dɔw jɔn bɛ a kɔfɛ dɔw jɔn bɛ ka seleke bɛɛ lajɛlen lamini nka o ma ni cɛ in bali ka poyi i b'a fɔ sajugu k'i pan ka na Asimu kɔ donnen ka na bɔ a kɔfɛ ko a b'a kantigɛ ni muru ye kabako. Wallahi ne Jose kɔni limaniyɛnen don k'a fɔ Asimu ka kisi ma sɔrɔ foyi fɛ fo Allah cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ala de y'a kisi. Ala bɛ Mali fɛ o ala bɛ Mali fɛ sabu ni nin tun kasara in tun ɲɛ sɔrɔla nin tigi in fɛ an tun bɛna mun de fɔ an tun bɛna mun de kɛ diɲɛ tun bɛna yɛlɛ an ma tuguni. Nin ko in nka kodɔnna dɔ n ye dɔ ɲininka o ko ma Jose ni ala bɛ jamakulu o jamakulu fɛ a bɛ jamakulu in la jarabi de awɔ a bɛ lasugula ko caman se jamakulu in ma o jamakulu in na ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ minnu sabalila ala kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin ala ka latigɛ ye olu bɛ sabali u bɛna a tɔnɔ sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ a yafa ni a karama ala bɛna d'u ma. Nka ni mɔgɔ min de ma sabali sa ne kɔni kɛra mɔgɔ kɔrɔtɔlen ye k'i b'i ta dilan i yɛrɛ ye ɲiniko jugu la o ɲiniko jugu kɔlɔlɔ ma kɛ fɛn min ye ko ala b'o d'i ma. A ko Jose fɛn min ye Mali sɔrɔ seliba don o ye ala ka latigɛw de ye n'o tɛ a bɛ faamu cogo di ka fɔ misiri kɔnɔ jamanakuntigi ka kan k'a kantigɛ anw tɔgɔ tun n'a fɔ diɲɛ fɛ tuguni sa dɛ a tɔ tun tora min ye ko Mali y'o kɛ kutuko ye ko Mali ye mun de kɛ ko Mali ye a ka jamanakuntigi kantigɛ misiri kɔnɔ an tun bɛ taa fɔ min a barika ala ye ala min ye Asimu kisi wallahi a barika ala ye ala min ye Mali kisi lebu ma a barika ala ye ala min ye Mali tanga. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne bɛ fɛn min ɲini aw fɛ a kana kɔlɔsiw bila dɛ a kana nafila seliw bila a kana duwawu bila a ye ala deli faso ye an dɛsɛra koyi n'o tɛ nin nkalon ma jira baara ye nin tun ye ɲɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ɲantuma Bamakɔ bɛ cogo min na Bamakɔ bi ɲantuma an si t'a dɔn an ka jamana bɛ lahalaya an bɛ y'a fɔ cogo di an b'a kɛ cogo di an tun b'an yɛrɛ bɔ nin na cogo di n'a fɔra k'a fɔ an talon na an dafirilen don an b'a fɛ k'an sɛnsɛn ka wuli ni dɔ nana ka na bolifɛn yɛlɛ an kan an b'a kɛ cogo di. Ala kɔni ye Asimu kisi. Tuma min na nin ngalonmajira baarakɛbaa in tuma min na a dɛsɛra ka Asimu kantigɛ Asimu kɔlɔsilikɛlaw de nana ka na cɛ in jaso sa k'a fereke ka sɔrɔ k'a sɛnsɛnni daminɛ ka taa n'a ye. Nin baara in kɛlen kɔfɛ Asimu kisilen kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu tun ye seere ye kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ nin don kofɔlen n'u bɛna juillet kalo tile 20 ma nin cɛ tun b'a fɛ ka Asimu kantigɛ ni muru de ye. Ala y'a kɛ Asimu yɛrɛ sera ka i yɛrɛ bali cɛ in ka mantɔrɔ ma
yani agla kana baw olu kana cɛn joson ka taa n'a ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ɲiningali minnu be yala o jɔnni de ye nin ŋaniya ta jɔnni ye nin cɛ in bila nin baara in na nin cɛ in y'a kɛ ni jɔnni ka magɔn ye Asimu kɔni a kisira tuma min a yɛrɛ ye jaabi di bamanankan na tuma min na jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon wartɛm olu ka cidenw sera ye Asimu ye fɛn min fɔ o filɛ nin malien minnu be jamana kɔnɔ minnu be jamana kɔ kan ka fɔ ala k'an ka sanw cɛya ala ka hinɛ tabaw la ala k'u dayɔrɔ suma minnu ma mɛnna ala ka kɛnɛ d'u ma surasi min fana minnu jogina kɛlɛ kɔnɔna la ala ka nɔgɔya d'u ma ka fɔ seli don ye yafa don ye makari don ye ka ɲini malien bɛɛ fɛ malien bɛɛ ka bɛn Mali be taabolo min a tɛ ɲɛ fo malien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ i kɛra président cogo o cogo mɔgɔ ma fɛ ka jamana jɔ kelen tɛ se ka ni malien bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ an fanga kɛ kelen an bɛ ka hakili kɛ kelen jamana fila t'an bolo jamana kelen de b'an bolo n'an fanga an nimisi waso la an ka dengu kun an ka sɛgɛn kun minnu b'a to an kɔmɔgɔw olu bɛ lafiya sɔrɔ hali bi ka ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ minnu bɛ Mali jamana kɔ kan ni malien fana bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ tunga fɛ ka tunga jugu la k'o ɲuman sigi a jamana kɔnɔ ala ka san wɛrɛ ni kodonni de ko la n tɛ b'a la mais foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ jamana a bɛ jɔ n'ala sɔnna a ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a ye maa min diya i b'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a ye maa min diya i b'a fɔ waati la tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimu Goyita a y'a ka kuma daminɛ ni fɛn min ye aw ye faamuyali sɔrɔ a daminɛ kɛra don de ye ka ɲɛsin jamana ma a filanan a ka kuma filanan bolila fɛn min kan o ye lahalaya min kɛra a y'a bila minɛ min kɔnɔ nin de b'a jira k'a fɔ ale hami min bɛ ale la bi o de ye jamana kana ani jamanadenw lakanani jamanadenw lafiyali jamana kolosumali jamana basigi Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ ala kɔni ye ɲɛmɔgɔya in kalifa ale la wa lakana min tanga min n'o kɛra sabu ye a yɛrɛ ka kodɔn ani ala ka dɛmɛ kɔfɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ nin bɛɛ ye kow de ye ko minnu bɛ tali kɛ jamana in bɛ lahalaya min na bi a ka laɲini ye fɛn min ye a ye ɲɛfɔli kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Cokɛli Kokala Mayiga ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o fana tun bɛ seli kɛnɛ in kan Bamakɔ misiriba la a ko kɛra ale yɛrɛ ɲɛna Cokɛli Kokala Mayiga ye ɲɛfɔli kɛ sabu a ma k'a kɔ fiyewu aw ni ne ani a lamɛnbaw bɛɛ an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jamana furancɛ fanga a marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Cokɛli Kokala Mayiga ye an k'a fana lamɛn kɛ ne kun sigilen bɛ président kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ sali banna alimami retire ka taa lahaliya faga an kun bɛ k'a kɔnɔ diplomate yɛrɛ bɔra mɔgɔw kun sigilen bɛ dɔrɔn ka wuli ka bɔ donc au moment d'inattention fitinin cɛ dɔ profitera ka bin président kan ala barika la a ma se ka tiɲɛni kɛ président yɛrɛ a b'a dɔn soldats don donc ale yɛrɛ ka réaction cɛ in nana a ɲɛ tugu o de la o ɲɛ tugu in de la président y'a bolo ta ka bloquer bras gauche o y'a sɔrɔ muru b'a bolo o de ye président blessé sur le doigt n'o tɛ foyi m'a sɔrɔ ala barika la président yɛrɛ y'a fɔ ko ye fɛn fitinin ye c'est un fait divers ale y'a banaliser mais o b'o kɛ parce que ale ye soldat de puis ale ye jamana ɲɛmaa ye mais ne ye gouvernement ɲɛmaa ye président ye kuma min fɔ o ye kuma ɲuman de parce que a ye maliyɛnw a ye welewele kan bila maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ u ka n'u perturber ka diinɛ maliyɛnw silamɛw bɛɛ fo o le y'a ka président o ye jamana ɲɛmaa a ka kuma de ye nin mais o kɔfɛ ne yɛrɛ ye kuma min fɔ médiaw la nko min kɛra tigitigi an gouvernement an kan ka fɔ maliyɛnw k'a dɔn u kana kibaruya mɛn média wɛrɛ la minnu bɛ bɔ kɛnɛma ou bien réseau dɔrɔn de kan donc kuma fɛn min kɛra jɔnjɔn o de filɛ nin a nana moment d'inattention don na ni profiter la ka bin président kan ala barika la a ma se ka sira sɔrɔ maintenant n bɛ min fɔ maliyɛnw ye min kɛra bi o b'a yira bɛɛ ala ye min latigɛ bɛɛ o de bɛ laban n'o tɛ cɛ min nana a ma na ni ŋaniya ɲuman ye muru min b'a bolo a binna président ka cogo min na bɛɛ b'a dɔn ko ŋaniya jugu don sisan enquête bɛ sen na ni min bɔra la fana maliyɛnw bɛna dɔn an tɛ foyi dogo maliyɛnw la ka mun fɔ maliyɛn ka welewele kan bila maliyɛnw min kɛra bi o b'a yira ko n'ale ye min latigɛ o de bɛ laban an ka jamana an bɛ welewele kan bila maliyɛnw bɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ si kana farafara hali min kɛra bi o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka farafara ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn buruja an ka n'o kɛ an ka au contraire an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn ko maliyɛnw jamana kelen malidenw ye kelen o t'a bali enquête ka continuer qu'on reste vigilant parce que transition in peut-être mɔgɔ dɔ bɛ a man di u ye o
parce que transition bena yelema do jamana marali la b'a fɔ ko Mali kura n'i b'a fɛ ka fondation kura sigi peut-être a tɛ diya bɛɛ ye mais o bɛɛ la an kan ka Maliɲɔnw bɛɛ la convaincu hali minnu dalen tɛ transition la an k'u la convaincu an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ n'a y'o kɛ o bɛ na fanga di an ka jamana ma pour que ni transition in bɛ ban don min na ka Mali danbe Mali hɔrɔnya Mali tilenya ka kɛ jamana tilen n'a souveraineté i y'a faamu k'u bɛɛ lasegin a ma donc o kana perturber peu o événement min ka o événement fitini de président y'a fɔ mais on doit rester extrêmement vigilant an kan ka leçon tirer fana pour que transition a kana jɛngɛ cogoya si la a kana bɔ sira kan a bɛ sira ɲuman min kan bɛɛ kan ka duwawu kɛ bɛɛ kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka se ka taa ɲɛ ka bɛɛ fo ka force de sécurité fo ka Bamako famille fondatrice Bamako alimamiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani Bamako population bɛɛ min kun bɛ misiri kɔnɔ n b'u bɛɛ fo parce que u y'a yira ko y a une maîtrise de toi u hakili sigilen don u ma panique ma mɔgɔ si ta ni panique kun kɛra tiɲɛniba bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ force de sécurité fana ne y'u fo n bɛ segin a kan tuguni k'u fo parce que n'u kun bɛ baara kɛ cogoya dɔ la peut-être tiɲɛni bɛ kɛ bi ou bien ko dɔ bɛ bɔ a la mais u ye situation maîtriser hali cɛ minɛna ka tiɲɛni kɛ force de sécurité de y'a défense ta mɔgɔw kana bin a kan donc bulu fana fo la ka fo président de la transition ye ko maliyɛnw bɛ duwawu ka ye ni duwawu bɛ mɔgɔ min ye duwawu tɛ ben jamais n'an tora sira ɲuman kan tiɲɛ sira kan ka Mali jɔ tiɲɛ sira kan n b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'a wuli transition in kama Ala tɛ sira d'a ma donc ka bɛɛ fo bɛɛ ka hakili sigi foyi basi tɛ se président la bi ne kun bɔra a fɛ sigilen bɛ a n'a somɔgɔw bɛ baro la n'a teriw n b'a fɛ k'o de fɔ maliyɛnw hakili ka sigi an balimaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga n y'a yiraw la k'a fɔ Asimu sigilen wala Asimu kɛlen ka bandaw ani Muktar Wan ka fanga min ni ale yɛrɛ tun kɛra sabu ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka ninnu sugandi bandaw fɔlɔ de sigira Asimu n'a jɛɲɔgɔnw fɛ o bandaw sigilen kɔfɛ olu tun ye danaya ta k'a da Muktar Wan kan o Muktar Wan ni bandaw olu ka baara bolila bolisira minnu fɛ Asimu kɔni n'a fɛmɔgɔw fɛ o de ye k'a fɔ fanga dir'u ma ni hakilina minnu ye laɲini minnu tun ɲininiw fɛ u ka fanga in boli o sira fɛ o lawaleyali ni o sabatibaliya de y'a to Asimu n'a jɛɲɔgɔnw u tilala ka fanga in minɛ ninnu na fanga in minɛna bandaw ani Muktar Wan na waati min yan'a bɛ jamana marabolo kura o ɲɛmɔgɔ sigi Asimu tun ye mɔgɔ minnu wele n'o ye Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw kabila ɲɛmɔgɔw an ka kɔlɛtigiw duguba kɔnɔ yan n'o ye Mali faaba ye a tun ye baara min jujɔn Cogɛl ka sigili la a kɛn bɛ laada de ye a fɛ o laada in o de ye tuma o tuma ni latigɛw bolila Mali kan wala latigɛw bolila Mali kɔnɔ ani u ma kelenw ka ɲɔgɔn ye a kɛra olu de ka laɲini ye sa wa a mana kɛ ale de ka laɲini ye sa wa a mana bɔ sira o sira fɛ an ka jamana kuntigi fangasigi bolo na kuluba dantigɛliw kɛra ye o dantigɛli ninnu kɛra sabu min na Bamakɔ tutigɛbaw an ye kibaru jɔnjɔn minnu kɔni sɔrɔ o de an ka tutigɛbaw n'o ye Bamakɔ yɛrɛ tutigɛbaw ni kabila ɲɛmɔgɔw ni kolatigɛlaw ye ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu wulila ka Asimu sɛgɛrɛ fo fangatigi bolo na kuluba taali tunkun ye fɛn min ye u yɛrɛw ka fɔli la u bɛna ɲɛfɔli kɛ nka a ma bɔ sira o sira fɛ min ye Bamakɔ tutigɛbaw ka ciden ye ale fɔlɔ ye dantigɛli kɛ o dantigɛli kan olu filɛ nin an na nin lajɛ i t'o dɔn an y'a ye fɛn t'i la diyara n ye bonyana ma n b'i barika da fɛn min ni a tɛmɛna Ala kana ɲɔ wɛrɛ yira an na fiyewu jamana in Ala ka kɔrɔtan a kɔrɔtabaga Ala k'u kɔrɔtan fɛn fɛn b'a ɲini ka jamana in tiɲɛ Ala k'an ye an n'o bɔ ɲɔgɔn kan an balimaw nin tun ye Bamakɔ tutigɛbaw olu ka dantigɛlikɛla min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sheikh Fantamadi Ɲare ye hakilila cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ale ye fɛn min fɔ o de ye tuma dɔ la ka na Asimu Goyita kana lajɛ a lajɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ jamana in yɛrɛ bɛ se ka kana ni duwawudon minnu ye ka ɲɛsin faso yɛrɛ ma ale ye dantigɛli kɛ o la nin baara in min n'o ye galomajira baara in ye jigilatigɛ wale ye ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ koyi a kɛra Bamakɔ misiriba de kɔnɔ n'a ma faamu Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw fɛ yala a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ mɔgɔ bɛ don misiri kɔnɔ
fo misiri yɛrɛ kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu Koyita ye ka taa fɔ i b'a kantigɛ misiri kɔnɔ ni Asimu yɛrɛ ka ŋaniya jɛlenya tɛ sabu a ye kuma minnu fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw y'o kuma ninnu mɛn a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye a ye don kɛ jamana de ye a filanan ye fɛn min ye a bɛ hami ni Mali de ye n'a dun fɔra ka fɔ nin wale in kɛra misiri kɔnɔ Bamakɔ misiriba de dun ye Bamakɔ alisilamɛw ka diinɛ yɛrɛ a kungo o kungo bɛ yen ko a wale bɛ yen k'a daminɛ kunungo fo ka se bi ma ko latigɛyɔrɔ de ye misiriba kɔnɔna ye n'i y'a ye ka fɔ jamanakuntigiw bɛ taa Bamakɔ misiriba kɔnɔna na seliw fɛ ani silamɛya ka lajɛbaw fɛ a kɛra a kɔlɛ de sigira o de kama ni a ma faamu don maa dɔw bɛ se k'a fɔ kore Mali yɛrɛ a silamɛ ɲɛmɔgɔw olu tɛ ni janfa la sabu a kɛra olu de ka daga la nka a bi faamu sabu Asimu yɛrɛ ye min fɔ ani Cogɛl Kokala Mayiga ye fɛn min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne hakili la ka fɔ a ye faamuyali kɛ Mali a silamɛ jɛrɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye ale ka ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Ibrahim Konta ye ale tun bɛ yen Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka ɲɛmɔgɔbaya bɛ Usman Sherif Madani Haidara de bolo nka nin don kofɔlen dantigɛli kɛra Ibrahim Konta de fɛ Mali Haut Conseil Islamique n'o ye Mali faraɲɔgɔnkan diinɛ n'o ye asilamɛya diinɛ ye u ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min ni o ni jamana alisilamɛw o ni diɲɛ jamana wɛrɛw silamɛw jamana yɛrɛ silamɛw ni jamana yɛrɛ marabundasow bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ minnu bi kuma jamana alisilamɛw ka laɲini ani kungo n'u ka haminako n'u jɔyɔrɔ fali la o de ye Haut Conseil ye olu ye kuma minnu fɔ n'a dantigɛlikan bɔra u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ dankan fɔlɔ Ibrahim Konta ale ye min fɔ kuluba u filɛ bɛɛ y'a dɔn e tun bɛ se k'i ka seli kɛ i ka so kɔnɔ i kelen seli bɛ kɛ fana nka i y'a laɲini i ka fara i ka jamanadenw kan ka u ka nisɔndiya k'a latimɛ ko ɲuman na ka taa kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka bon ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan n'u y'u ka misiri ye i n'i ka gouvernement mɔgɔw a ye aw ka misiri fisayamadiya min Ala y'a di misiri ma ni k'a di silamɛw ma i yɛrɛ y'o bonya lase o ma ko ɲuman bɛ an ma nka kɛrɛnkɛrɛnna a kɛra kɛnɛ min kan a n'a kɛra waati min na o ye dɔ fara an ka dusukun kan donc anw silamɛw bɛ sabali ɲini fɛ hali bi ka muɲu ka to a ko to Alahu Taala ni ka dugawu kɛ an ka kuma laban na hali bi Alahu Taala ka i kisi Ala ka Mali kisi maa o maa ni Alahu Taala bɛ Mali ɲɛni don i bolo Ala k'i kisi ka Ala k'i tanga donc baara min n'a kalifali la bi n'o ye an ka transition ye jamana ɲɛmɔgɔ Ala k'a kunna wolo di cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ma Mali a silamɛ tɔn kulu bolofaraw bɛɛ lajɛlen u fara la ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye aw ma a ɲɛmɔgɔ dankan aw m'o ka kuma lamɛn nin bɛɛ kɔfɛ sa Asimu ye ni janfa in tun labɛnna sabu ŋaniya de ma sabati a kɛbaw fɛ a walebaw fɛ jamana in yɛrɛ ma dɔn ka fɔ fɛn min y'u bila nin baara la a ma bɔ sira o sira fɛ janfa a ma labɛn Ala kɔko ye a labɛnna Ala ɲɛna sabu mɔgɔ madugu bɛ Ala madugu tɛ fiyewu nka dali masa Mali bɛ Ala min bolo u ma sɔn n'o dun ma sɔn kaban foyi tɛ se ka dilan ɲuman fara juguman kan jango juguman don sabu ni tun ɲɛ sɔrɔla ɲanuma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw i b'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ aw la aw bɛ ɲininkali kɛ kori anw ka dugawu in b'i ka minɛ Ala fɛ nka Ala de b'a ɲɛdɔn nin kɛra ni laɲini minnu ye Cogɛl Kokala Mayiga ko sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ bali nka jamanadenw segin bɛ ka nin ko in ɲɛɲini an bɛ Ala deli janfa min tun labɛnna a sɛgɛsɛgɛli kɛcogo ɲuman a ko bɛ maa minnu bolo u k'a kɛcogo ɲuman dabali n'a fɛɛrɛw sɔrɔ nka min ye Asimu yɛrɛ ye sa yala mun de b'ale fɛ k'a fɔ fasodenw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Bamakɔ tutigɛbaw ye ani a silamɛ kulu ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye Asimu Goyita bɛɛ kan ka faamuya jamana in tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka lakɔlɔsili kɔ a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka ŋaniya siri mɔgɔ kelen baara tɛ président bɛ baara fɛn kɛ a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ de la ale kɔni b'a to ala kuncɛ de sinon mɔgɔ de b'a baara kɛ donc hali bi ka ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ parce que ko bɛɛ faralen bɛ Ala la donc bɛɛ ka Ala deli anw de diinɛ karamɔgɔw ye ani dugutilakaw bɛɛ ka Ala deli hali bi Ala ka jamana in bɔ sababu jugu kɔnɔna la ka jamana in kisi ka jamana in ka
sababu madu jamana babu sigi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ama Asimu Koyita ka kuma mɛn a ka kuma fɔcogo nin bɛ mɔgɔ hakili sigi hakilila ka fɔ nin ko in kɛra kɛcogo min a kɛra minnu ɲɛna n'o fɔlɔfɔlɔ o ye Asimu Koyita yɛrɛ ye sabu a kɛra ale de la nin baara jugu in nin ŋaniya jugu in nin nkalon ma jira nin jigilatigɛ in n'a tun ɲɛ sɔrɔla kɛbaw fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ o tun ye Asimu de ta ye a n'a furumuso a n'a denw a n'a ka kɔlɛw jamana bɛ niyɔrɔ sɔrɔ o la sabu jamana mara kalifalen don ale la tuma dɔ la mɔgɔw dɔw n'a fɔ kalifa tɛ ale de kan ka dɔ kalifa don ni kalifa tun tɛ a kisira ka bɔ min na a tun tɛ bɔ a la fiyewu jɔnni y'a kalifa ma ya Allah jɔnni y'a d'a ma Allahu jɔnni bɛna dɛmɛ Allahu nka o k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye kɔnɔnjɛya faso ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw k'a lajɛ bani kabini Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka se bi ma an ka jamanakuntigiw n'a daminɛna Modibo Keyita la o sara kaso la a tun bɛ tiɲɛ kan o a tun tɛ tiɲɛ kan o wallahi ala b'a dɔn o kɔfɛ min ye fanga minɛ o ye Général Musa Tarawele ye o Général Musa Tarawele fanga bannen kɔ fanga minɛlen a la a ka san 20 ni kɔ fanga kɔfɛ Général Musa Tarawele ala ka yafa kama nka malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye olu tun limaniyenen don ni Musa mara ni Musa Général Musa Tarawele ka alisilamɛya ye alisilamɛya min don k'a to fanga na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a ɲɛdɔn sunkalo kalo ma jɔ fɛn fɛn bɛ se ka silamɛw bali k'u ka silamɛya baara kɛ a tun ye nin bɛɛ lajɛlen bali san 20 ni kɔ san 22 ani kalo damadama kɔfɛ fanga in nana minɛ a la mɔgɔ min fɛ o tun ye Amadu Tumani Ture ye ale ye san 10 kɛ kaso la a tun fɔra de k'a ka kan ka faga nka a labanna cogo di cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn fanga bilalen a fɛ jamana in ferekelen kɔfɛ a nana se yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ wulila ka s'a ma ala ka yafa Général Musa Tarawele ma a ye fɛn min fɔ a don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye a ye furancɛ min kɛ fanga na fo ni nin waati ni yɛlɛmana dɛ n'o tɛ maa tɛna sigi fanga na ka furancɛ jan kɛ i n'a fɔ Général Musa Tarawele ye waati min kɛ fanga na ala ka hinɛ a la bi n y'a ɲininkali min kɛ jamana in bɛ lahalaya min na a fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye a ye waati min kɛ fanga na n y'a ɲininka a ko ne tɛna ɲini ko koyi ne bɛ taa n'o ye kaburu de la wa jamana in bɛ lahalaya min na n'ale bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ Général Musa Tarawele ala ka yafa k'a ma a ye nin fɔ don hakililajigin don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka Général Musa Tarawele ka kuma ninnu lamɛn bani bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ i ko i ka kuma la ko n ye jamana in mara tiɲɛ don n ye jamana in mara ne b'a fɔ n ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n y'o kɛ o se ka bɔ hakili la cogo di n'o bɛ taa n kaburu kɔnɔ n'o bɛ taa n kaburu kɔnɔ amina yarabi ala ma n'a co jana bon ni ko ne bɛ jamana in fɔ baw ye nkalon tigɛ mais wallahi me jamana in fɛ bon n'a y'an sigi an bɛ jamana kuma de fɔ dɛ ni dun fɔ sisan nɔ o bɛ yen nɔ et puis bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ duguna ko ye o bɛɛ b'o kalan o ye duguna ko ye mun b'o kɔnɔ an b'a an ɲɔgɔn sɔn hakili la filanan gɛlɛya bɛ sɔrɔ la jamana bɛɛ kɔnɔ an minnu bɛ an tɛ gunna an tɛ kɔgɔjida la gɛlɛya ka tɛmɛ anw de ka tɛmɛ bɛɛ kan fo an b'o kuma fɔ o tɛ gunu ye o tɛ gunu ye. Général Musa Tarawele a m'i da don a la a m'i sen don a la o de tun ye kumajugu ye san 22 ani kalo 4 tile 6 i y'o kɛ jamana min kuntigiya la i se k'i sigi ka gɛlɛya k'a fɔ k'i b'i ɲɛfɔ n'i bɛ se mɔgɔ min se ka i kuma ɲɔgɔnya k'i hakili sigi i b'i ta fɔ a b'i ta fɔ aw bɛ bɛn kan kelen kan i bɛ taa yen mɔgɔ n'a bɛ sɔn k'i jigi tugu k'i jigi sɛmɛ i bɛ taa yen. yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min i fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ. ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o y'o ye ni ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban banbaliya la o tɛ se ka kɛ ni n ko n bɛ da don a la ni ala ma sɔn n da tɛ don a la ni ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni ala sɔnna ala de b'o latigɛ dɛ ni ala y'a latigɛ n bɛ ala deli u ka n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ wallahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan mais talodan yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ wallahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a ala sɔnna ni n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye
n'u sɔnna ta ma fɔra bana n'u ma sɔn ta ma n t'a kɛ dogo la dɛ n t'a kɛ dogo la mais mun kɛ dogo la o tɛ nin ye o tɛ nin ye bɛɛ bɛ nin kalama ni ala sɔnna an bɛ ala tɛ deli ka sigi tuguni k'a deli ka d'ale ye n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i ma deli fana a tɛ fosi tiɲɛ a ma a bɛ fɛn de ɲɛnama ni ala sɔnna an bɛ ala deli ani ala deli an bɛ ala deli k'a fɔ ala ma an bɛnna sahaba ma n'an bɛnna sahaba ma banna. Bokar Keita nana sigi o Ibrahim Bokar Keita nka o furancɛ kɔnɔna na Jɔnkunda Tarawele kɛra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye min y'o sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan a kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a kɛra u ɲɛna yan o Sheikh Umaru Jara ko ne ma k'ale bɛ taa Jɔnkunda sɔrɔ don min ale m'a dɔn ko a ɲɛnama tun don o fɔdenw fana bɛ na o fana ye lahalaya gɛlɛn kɛ o taara ATT taara o yɛrɛ fatura bi ala ka yafa k'a ma maa min sigir'o kɔfɛ o ye Ibrahim Bokar Keita de ye Ibrahim Bokar Keita bɛna fanga in na don min malidenw jigi tun b'a kan ka se hakɛ min na anw yɛrɛ kɛra a fɛmaa ye fo ka taa fanga in bɔ a bolo don min hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ laban in na hakilina minnu jamana tun bɛ mara ni hakilina minnu ye minnu bɛna fɔ anw ye a n'an bɛ min kɔlɔsi o de ye k'a fɔ jamanadenw caman wala jamanadenw dɔw ni tun nana ban a la mɔgɔ min ye fanga in minɛ n k'o ye o sɔrɔlasi kelen ninnu de ye o sɔrɔlasi kelen marifatigiw de ye IBK ka fanga in paro ka daminɛ waati sa fo ka se bi ma o bɛ maa minnu bolo o y'o sɔrɔlasi kelen kulu kelen de ye o Mali ka girin ka se hakɛ min ma ni mɔgɔ ma nan'i sigi Mali kuntigiya la k'i b'a kɛ i ta ye i ta min tɛ tiɲɛ ye maa ma dogo bɛ ala ma dogo tɛ dɛ maa o maa n'i sigira Mali ka girin ka se hakɛ min ma maa kelen kunnadonni tɛ se ka kɛ Mali ye maa kelen kunnadonni tɛ se ka kɛ Mali ye fiyewu maa kelen tɛ se Mali kɔrɔ hali jama yɛrɛ Mali kuru kara tɛ se Mali kɔrɔ ala kelen pe de bɛ se Mali kɔrɔ o tuma maa o maa bɛ yen ko jamana in kalifara i la kana dɛmɛbaa wɛrɛ ɲini dɛ ka bɔ malidenw na ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ kan'o ɲini dɛ i ka dɛmɛbaa ka kɛ ala ye Asimu bɔra fɛn min na n'a tun kɛra laɲini sabatira bi b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ b'an da min tɛ nin ye a kɔni ma kɛ Mali silamɛw fɛla ye hali Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Usman Seru Madani Haidara ye a fana ye dantigɛli kɛ dantigɛli min kɛra a fɛ o filɛ nin ye alhamdulilahi an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn nin ye kibaru telima ye Haut Conseil islamique ka niveau la bi wulada in na Haut Conseil islamique ye kibaru dɔ sɔrɔ kibaru min ni a ye hakiliw dekun ni a ma bɛn silamɛw ma ko kɛcogo kama an y'a mɛn bi Haut Conseil niveau la k'a fɔ transition président dɔ y'a ɲini ka tɔɔrɔ se a ma silamɛw ka batokɛyɔrɔ la ni o ye misiri kɔnɔna ye o la Haut Conseil islamique tɔgɔ la an b'a nin baara in condamné k'a yira k'a fɔ nin baara min kɛra transition président na a ma bɛn silamɛw ma a ma bɛn hakilitigiw ma k'a sababu kɛ bi ye seliba de silamɛw ka seli don silamɛw ka ɲɛnajɛ don silamɛw ka donba don o kɔfɛ a kɛra silamɛw ka batokɛyɔrɔ de la silamɛw ka batokɛyɔrɔ la n'i y'a lajɛ an ka Mali ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu an yɛrɛ n'u bɛ ɲɔgɔn sama k'a yira k'a fɔ u mago tɛ silamɛw la u t'i ye silamɛw ka kungo la alors ni transition ɲɛmɔgɔ n'o ye président Hashim ye ni ale sɔnna ka wuli k'i ɲɛsin silamɛw ka alabatoyɔrɔ la misiri la parce que a yɛrɛ ye silamɛ k'a fɔ a bɛna fara silamɛw kan ka seli ni tɔɔrɔ ɲinina ni o ye silamɛw ka batokɛyɔrɔ la o ye silamɛw ka kumasiwli ye silamɛw kan k'a yira k'a fɔ ala ka so tɔɔrɔ man ka mɔgɔ si sɔrɔ ala ka so kɔnɔ hali kafiri min tɛ seli a bɛ boli sɔn n'a sera ka mɔgɔw kɛɲɛ ka don misiri kɔnɔ misiri huruma b'a tanga tɔɔrɔ ka n'a sɔrɔ o ye kafiri min tɛ seli fiyewu mana misiri ye alabatoyɔrɔ de ye mɔgɔ ɲɛ ganenw ɲɛ sumayɔrɔ ye misiri kɔnɔna de ye mana ni min kɛra misiri kɔnɔ bi juma misiri ba la Bamako k'a fɔ u bɛ tɔɔrɔ se transition ɲɛmɔgɔ ma o kɛra fɛn ye min ma bɛn silamɛw ma o tumana Haut Conseil bɛ nin acte condamné k'a fɔ a ma bɛn an ma an bɛ ala deli ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ misiri kɔnɔ hali ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ kɛnɛma Mali silamɛw hakilila ye min ye bi jamana ye bɛn bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na kelenya bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn kanu bɛ se ka don jamana in kɔnɔ pour que an ka jamana ka bɔ tan sabu an y'a fɔ an bɛ segin a kan jamana in mɔgɔ si tɛna bɔ bolo la jamana in yɛrɛ denw kɔ mɔgɔ si tɛ se ka jamana in kɛ foyi ye ni jamana in yɛrɛ denw tɛ wa an tɛ se k'o sɔrɔ sira si kan ni bɛn ni kelenya tɛ mana an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan
an k'an bolo da an dusu kan an ka jɛ ka an ka tɔɔrɔ bɛ minnu ka k'o muɲu yanni nin waati in ka tɛmɛ ala ka se k'an dɛmɛ mɔgɔ kana mali kunna mali hinɛ bɛ min na n'a bɛ hami ni mali n'a denw ye mana nin de tun ye o conseil islamique ka déclaration ye nin baara in na k'a ma bɛn silamɛ ɲuman si ma bi dekun wɛrɛ ka mali in sɔrɔ jango k'a kɛ silamɛw ka alabato yɔrɔ la n'o ye juma misiri kɔnɔna ye jango k'a kɛ an ka seli kɛnɛ kan n'o o ye an ka seliba yɛrɛ kɛyɔrɔ kɛnɛ ye o kuma na kuma min bɛ an fɛ ka fɔ k'a ɲini malidenw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de bɛ o conseil bolo bi k'a lase ni ala ka diɲɛ ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ala ka mali kɔlɔsi ala ka mali kisi. nin tun ye Haut Conseil islamique a ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye a silamɛw tɔgɔ la n'o ye mali silamɛw ye u ka tɔnbolo faraba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ye o tɔgɔ la ale ye min fɔ a ko nin wale ma bɛn mali silamɛw ma n tɛna tɛrɛmɛli wɛrɛ kɛ tuguni komi a yɛrɛ ye dantigɛ aw ye lamɛnli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mali bɛ dali masa de bolo janfa minnu bɛ labɛn ŋaniya minnu sirilen don mali kama maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ kunungo fo ka se bi ma mali bi kisi ala de fɛ hali min ye Mbuye Haidara ye ɲɔrɔ Sheikh Mbuye Haidara ale fana ye mɔgɔw lajɛ misiri kɔnɔ n'o y'a ka misiri ye ɲɔrɔ a fana ye fɛn min fɔ o de ye dali masa de ye jamana in kisi wa mali bɛ dali masa ka kana kɔnɔna na malidenw ka lakana sirilen don ala de la a fana ye min fɔ janfa min tun labɛnna a janfa fɔlɔfɔlɔ labɛnna mali de kɔnɔ sabu n'a tun ɲɛ sɔrɔla tuma dɔ la bi tun b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ mali kɔnɔ min tɛ nin ye. cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ni mɔgɔ min ye ɲɔrɔn sirifu kɛ selidon a ye duwawu min don jamana ye a ye bilasiralikan min lase Asimu Koyita ma aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka kuma ninnu bɛ hakililatigɛ di mɔgɔ ma fo n'a y'a sɔrɔ jigi bɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye ɲɔrɔn sirifukɛ y'a ka kumaw daminɛ ni fɛn min ye o ye ka barika da Alahu ye ka seli ciden kan cidenw na sɔn hɛrɛma n'o ye anw ka ciden ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma in jujona fɛ waati min a ye kuma fɔlɔ min fɔ o de ye nin ye nafilati idradha an ye saliba nafila min kɛ san kɔfɛ ani ka khutba kɛ alhamdulillah wa nashkuruhu an bɛ ala tanu ka barika da alladhi razaqana an na'mala dhalika ala min y'an ka jigana sera k'o kɛ ni basigi ni tanga ye نسلم على جماعتنا كامل جماعة بلا جنفو نحيطها جماعة ركرة ما بلا جنابوفو filana ye fɛn min ye a ye basigi ni yɛrɛkunsɔrɔ jidi ani karama a y'o don mali ye mali kɔrɔn fo tile bi mali fantan naani fɛ sharikɛ ye min fɔ o la o filɛ nin نحمد الله ونشكره كافو بيتنا في الله الهدوء an bɛ ala tanu ka barika da an ka yɔrɔ kɔni basigi de bɛ yen وكان من الله تبارك وتعالى an ye min ɲini ala fɛ ala min ka sebaya kɔrɔtalen don أن يثبت ذلك ويزداد ala ka basigi sabati ka caman jidi basigi in na يحفظنا ala k'an tanga من التطرف ka bɔ o yɛlɛmayɛlɛmaw la والغلو ani yaadali la ala k'an tanga حركات غير مشروعة وغير مسنونة ani wuli ka jo minnu man ɲi minnu tɛ sariya ko ye minnu man ɲi ala k'an kisi k'an tanga wuli ka jo sugu la ندعو نفوسنا ودولتنا كاملة an bɛ duwawu min k'an yɛrɛ an b'o de kɛ an ka jamana in bɛɛ ye أن الله تبارك وتعالى ko ala min ka sebaya kɔrɔtalen يغفرنا دولتنا العافية ala ka lafiya de ji di an ka jamana in na من مشرقها لمغربها وجنوبها لشمالها ka taa jamana in kɔrɔn fɛ fo ka taa bila tilebin fɛ ka taa kaɲan fɛ fo ka taa bila baɲa fan fɛ ala ka hɛrɛ de ji di a la basigi de ji di a la فيما بينها مسدود الرحم jamana kɔnɔdenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hinɛ de dɔn u yɛrɛ kun ni ɲɔgɔn cɛ التآخي والتضامن ani balimaya ani ka kɛ kelen ye i n'a fɔ ka don da kelen fɛ ala k'o de kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ وبلغني أن رئيس الدولة يامس ale y'a mɛn k'a fɔ ko kunun ko jamana perezida واجه هجوم انتحاري i n'a fɔ dɔw de ye ɲɛsin a ma a bɛ tun bɛ fɛ ka kojugu k'a la لكن بفضل الله نجانا nka ala ka fɔ ne sɛbɛn ala y'a kisi مهنه على نجاة a b'a sɔn kɔrɔta i n'a fɔ a bɛ ala tanu k'a fɔ a kisira cogoya min na a bɛ ala tanu o la داعي لي يقولوا من لا عقبات مدي يكون خير a bɛ duwawu k'a yɛrɛ ka duwawu kɛ perezida ye nin kɔfɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ de لنا جميعا an bɛɛ lajɛlen ye وأن
هذا تعرض له كافو فني يشي بريزي مكون من الله تبارك وتعالى على ده بريزي كشي مسين ده كشي لا يرجع عن ما كان له من نية خير ngani ahera ma fenwo fentum be بريزي na ngani ahera ma fenwo fentum be بريزي na kana sigin ko to akasabati akana ngani nyumai bayelma يخلص الوطن akaje ya afasoy akaje ya akafaso dewnye يسعى للعمل لله اللي يقدم دولة مالي ويرفع عنها البلايا والشرور akiji jawe fenwo fenye be nyuma malika nyuma yani faso dewnga nyuma akiche shirika jija ode madela يعمل سفيه والله خطاء والله شيء لكن لا غير نيته الخيريه لما كنت عنده بارا كنت عنده غير دولار ما كوجو كلا دو كوجو غير دولار والما كارتو غير دولار اي وكنا بريزين لسجين كابو اكا اتمبي منا كان لسجين كابو اكا انسان هذا ما دين هذا ما دين وني ما كوجو من كوجو دو تبي كو اخرين برا تونو سنتو لا اول ابتدى الدعاء عدلوا رسالة الرئيس هذا ملي إرشادات كان يدعو عندك كان يشي بريزيدنت محمود فانا بلا سرلو ده كوفاي الجرائم ما كوجو كلاو تابعوا جرائم ولو بيباي كوجو كلا بتوغا كوجو ده كو ويحقق لا فلي ده كاينا فكونو منك لاجي الجريمة ما مي كوجو كنو يرا يقابل جريمة ما سبترا كاي كوجو ك اي كوجو مينغه او يانغاتي ده كانغا كالا اللي برع من الجريمة والله برع الحال من الجريمة لما ما كوجو ك سما كوجو لا اوتيلا ما سنتالا البراء الآخرين ما هو تو من جيلند وما فنكه ما الحاجة ومانغا فمانغا سي ولما لا فدورة كودو كي كتاجا تودورة كانوكي اسمع اني قلت البرعة لا ايا لما نقول عليك كو ما جيل من ما فنكه من ما جومانكه احنا مالي مالي واصلين اما غبي بالعافية من الله تبارك اما غبي لا فيلا لو نيوسو كابو مساين في اما غبالا وراجنا من ام با يني مساين في ام لا فيلا يني مساين في راجنا من ام لا فيلا يني مساين في الله تبارك وتعالى انيا يني مسافه مسامين غسبا يا كورتالين alami ngai alami hina masai alami diri masai هو اللي خلق المخلوقات الذي يقدم فوندا والذي رزقها الذي يقدم فون غرجي الذي يقدم فون نيرمايا الذي هو وفا ويرحمها الذي بهنونا الذي هو نغتي مع علن اذكر الحمد لله انا توتا على كهنا دي كچا ودي لبولم دي كتنه نغتين غاو عن اذكر الحمد لله انا توتا على كهنا دي لبولم دي كتنه نغتين كاو حتى انها في عذابها في كاد دان فون يركو كتول لا جباليه لا لو قدرت على ذلك وسبب مساين دي كدافن تو لا جبالي لا كتلك هنا وكنا وسبب على كلين دي ينال الرحمه يباي دور هنا سرقا تولا جبالا نو كوني كدي علي ابوكي يا حالي الله تبارك وتعالى انيا يني مساين فميغا سبب يا كورتالين تفضل نحن الدوله على كفن سري او امني ني جمالين يرد عنا ما حوي من الى ذلك وفني انكم من بجمالين ناو على كو يني كباونا اني كلو من بجمالين على كو با تنازعات يغون سما جوجو من بكلين على كو بي التنازعات والحروب هذه شملتنا كامل يغون سما نكلو نو الى اننا جنس جمالين بلا فاستدرنا لا من حكم nga dumbora an yeni fanjuma ya bora fangaun de la koy anga fangaun de nana ni kujugu ni kuke maukunna اليوم معدل الانقلاب على موسى تراولة كبني دومي يكود تانك موسى تراولة وجاءت الديمقراطية الديمقراطية سكونا أنا جاء البلاء بلاونا أنا والبواء أنا على الدولة من توروني بلاونا أنا مالي جمانين عمها ضرر تورونا أنا جمانين لابو من توروني أنا كجمانين أدنبورا فنغا ماون ندفع أدنبورا فنغا ماون ندفع الشعب عقب تخلف فسدون فنانا أنا دولة جمانا فنغا ترى وقت يباي واتو دولة دولة عندها السلطة وعندها الحكم يباي فنغا دون فنغا بوبرو فمايين بوبرو ترى واتي دو فنا يبوي مدة عايزة ما عندها سلطة يباي فنغا يردسلن دو فيتو بولو تسفوينا
عاد لا ينظم نيتوني الدولة وعندها قوة وعندها السلطة نيتوني جمنا كي باي فما بالا فما بولا ولين عود مثلا المصلحة لا يزرد لا نيدبين وتوفير العافية أني كلافيا الدولة عاجزة جنسي لا يفهمين دسلندو ولا فلندو وتسفنا وهذا تخطيط الدولة نقول جمنا يرد فما يرد يني بلاون من تراسيو احنا مواطنين أنا يفسر دون جمنا أني جمنا دون جمنا بايرة تتمامي أنا عقب 20 سنة على الجبال جمنا بعندي باندانسي كدم سامي واسرع لي ساموغا أيو لكني وانا مواطن ذي البلد ألف للي سيجليرم يعني أنه فسر دون لقد مرت أما دلي كابو أنغا فكاب تايرو وري واللي يجرى به كامل سووا فين كيرا الحمد لله على برغلا شاهدوا كامل أيا كيرا ينا هياي فنعوا نندرون بينني جليون نوي عارفين منك يا الرئيس الجديد إمي بريزان كوراي أنيا ينيفه المدة اللي هي المعطية واتي من بك جيمة والله لنا مسامحين هاي المدة ما حد نعطاهم ما أعطاهم شيء لا يقعد والله هكتوبة إنك كوني واتي ناصرني واتي درون الديرة مامي ما يتسكى فين شامانجا على أي يتسكى شامانجا ما أعطاهم والله واتي جمدي ما فين بسكى كي شامان بسكى كي واتي من غنو nga halna utawo ikoni sera ka fi ijija ka fenninge ika do ika jamana selembo ma ika faso don selembo ma jamana yere kono selembe o ma rebe fanga minna o selembe ni sera ka nyumanke selembe o ma ana baada ale koni min fleni man hukum ne te fanga la mayo yani أعمال جمانا يرفعنا وبارا ونو نتا أشيلا عمل كبير ولا حابوس ولا بارا باتي بارا مانغاني يرتي فتنين يرتي نتا وجورو ونو شيلا جمانا ين يعني مع السياسة نتا جمانا ين فما بوليتيكو لا نتو لا يا غالبا نكوني سيد الرئيس منين توقف موقفه مخلص مثل بريداني جوجيرو نيمان جيليانا صديق كا نيمان ده كيني شي نيمان ده كما يرى كاسيكو ده مجرالا لوطنا يكفى دوني انا بعد نقول صفر نكوني بنجو ينوفي بنجو ينوفي واللي يسمع لي ما هو ما بينك كما ما وبيجو ينوفي بيدم لا نقول الناصرة يسمع لي دور الناصرة ام بنجو كيدمه ما بينك كما لما وبيجو كيدمه هنا الفاصل حد يعود مخلص كذا كم أما قبل ما على ما من جيلن بينا فباك كيف فسودي كما كيف فسوي نقول الله أنقول مسك عندي فويه لا عندي مثلا نت فانا كافوكو دوري أي نيند بيمبلو غانيني مفلك مين فويه لا سبتيلندو ما إن شاء الله ما لا يغيروا لا على سنة تقولي نيني فويه فين تابع يلما لأكون يسرك يجورون يمانا نبين جوينو نبيدني وكون سبتيلندو هالي إلى أجل خير نهيرونا أنا يبين يكرفه إلى أجل الشر نبغى نرنا ندوم تمويلاني أم بيد بينا تو حدنا لا يمشي لا يعرف بانفلا بيد تو بوني ناني دو كوني بنا تا كبولي بوني فنا كيرا إيري أي بوني تينغا فوكو بني بوني لا بوني جماني نقول بسكة ندي فرصة ما من بني نوفي ما من بني كم من نبي بينا أتكلم ما بكي أدينا نما من تنوفي أنت كم تكنتني أما إن شاء الله نعلى سنة جماعة نك جماعة ماني عالم جهة متطرفة نتا دا كلامك أفكو ما جوبو بينك جمانا ماني عالم جهة مشاغب نتا كلامك أفكو تشيني كلا بينك جمانا ولا نهوى للشغب ولا الضرب وتأنقل ليني وتأنقل ليني كا جومان ليني أي وتأنقل ليني أو بينما بيرومي أمبوري فيه أن هذه تعليماتنا الدينية كذاك أنقل دين دقليشون ليني الإسلام أنقل إسلامية دين دقليشون ليني طبيعتنا وأخلاقنا كيرا أن كتب يا نانجبوي كأن الإنسان ما تعرف يكون عافية وخير إن فأنا ما نفيا رتدور دوني لا فيني هيرا دتي وآخر دعوانا أنقل دعوانا الحمد لله رب العالمين يا الله يا الله يا الله يا من يجب كل من دعا واصلح أمور المسلمين أجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجب كل من دعا واصلح أمور المسلمين أجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين
يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعا واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكايد اللغات المعتدين. نسأل شيخنا حماه الله ومصطفاه وشاكرا اياه ما داه ربي اتباه ومن يكد الرداء سقاه وجزي عنا بعصر جزاء بيقول في الدبرزاء رزقنا بسبيل المكسي صافي البلاد من رحيق الانس وصلي قدر المصطفى عليه واله وصحبه المقتدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. maa kɛmɛ bɔɲɔnko ka selifini ani a sabara k'a du u ma sera min sɔrɔla ye olu filɛ nin. ne tɔgɔ Ousmane Sibiya Jalo, ne bɛ imabu représenté Union Malienne des Amis. gɛlɛya min bɛ lujuratɔw kan an ka sigida kɔnɔ a ka ca dɛ. ni bɛ komi sisan an bɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye Maraka fondation Maraka dɔn dili ye. an b'o hukumu de kɔnɔna na an nana ni jardin denmisɛnninw de minnu bɛ internat kɔnɔna na walasa u kana u yɛrɛ santi ɲinakɛriw kɔ quoi. vraiment an bɛ foli bɛ mara ye san o san a bɛ nin initiative da a b'an wele seliba ɲɛkɔrɔla la ka fini ni sabara di an ka denmisɛnninw ma walasa u kana u yɛrɛ santi vraiment wuli ye quoi société kɔnɔna na. denmisɛnninw b'an fɛ yen san kalo 9 kɔnɔna na u bɛ internat de kɔnɔna na directement u bɛ kalan kɛ u bɛ dumuni kɛ n'u nalen ni sɔgɔmada fɛ u semaine bɛ kɛ yen u bɛ kalan kɛ u bɛ dumuni kɛ vendredi wula fɛ u bɛ segin. kelen-kelenninw bɛ yen olu bɛ externat la quoi olu bɛ na parents tila ka na u nɔfɛ mais en réalité problème ba yɛrɛ de b'an da la denmisɛnninw ka prise en charge la imabu kɔnɔna na. mɔgɔ min b'a to denmisɛnnin 200 ni kɔ u bɛ internat kɔnɔ la i b'a dɔn a man nɔgɔn. a bɛɛ ye maa lujuratɔ ye. bɛɛ ye maa lujuratɔ ye. i t'a sɔrɔ dɔw bɛ yeli kɛ dɔɔni i n'a fɔ ne yɛrɛ parce que ne yɛrɛ problème de vision dɔɔni bɛ n na ne yɛrɛ ye école kɔrɔ de ye ja kɔnɔ. dɔw bɛ yeli kɛ dɔɔni dɔw bɛ yen o tɛ foyi ye i n'a fɔ i ɲɛ bɛ caman na yan o tɛ foyi ye o problème ba de b'an da la. an kɔni en réalité gɛlɛya b'an da la yɛrɛ de gɛlɛya b'an da la c'est vrai état kɔni état bɛ fitinin kan ye a fitinin kan a bɛ vraiment a bɛ geste min kɛ c'est symbolique mais en réalité c'est insuffisant. an yɛrɛ de bɛ boliboliw kɛ kɛrɛfɛla fɛ de gauche à droite walasa an ka se ka partenaire dɔw ɲini yɔrɔw la ka se ka to k'an dɛmɛ. wala gɛlɛya b'an bolo denmisɛnninw ka prise en charge yɛrɛ de la. an nisɔndiyara kojugu denmisɛnninw yɛrɛ y'a dɔn sisan vraiment ɲinama k'u kɔ quoi c'est symbolique. hali ni denmisɛnnin bɛɛ ma sɔrɔ vraiment ni kɔni n b'a ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ walasa lujura a bɛ se ka lujura ta ka bɔ lujuratɔw kan cogo min na quoi ni nin kɛra lujuratɔ a bɛ lujura ta ka b'u kan quoi. kuma kun tɛ n b'a ɲini walayi maliyɛn bɛɛ de fɛ vraiment u ka an dɛmɛ yɛrɛ de. wa n tɛ gouvernement fana fitiriwaleya dɛ parce que u bɛ dɔɔni kɛ mais cɛncɛnni na c'est insuffisant. a ti wasa kɛ quoi. wala n b'a ɲini u fɛ mara filɛ nin ka mun kɛ bɛɛ ka nin ladege bɛɛ ka mara ladege a ka nin hakiliɲumanya in kɔnɔna na an ka denmisɛnninw walasa u kana u yɛrɛ santi vraiment oublié quoi. Madame Jikine Atuma Gakou, ne ye Mali lujurutɔnba présidente ye. an bɛ yan bi hɛrɛ de kɔnɔna na. an bɛ yan bi fondation pour l'entraide et le développement. an ka mɔgɔ filitaw tɛ aw bɛɛ nana aw ka so de. an welela bi mɔgɔ minnu fɛ dunanw tɛ parce que u kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ɲina sunkalo la k'a fɔ ko an ni Mali silamɛw tɔw bɛɛ de ye kelen ye ka na sunakari di an ma an y'o kɛ yan. a don o ko ko wa ko nin t'a laban ye o de la bi u bi yan k'a yira an na k'a fɔ an ka denmisɛnninw ni denmisɛnninw tɔw bɛɛ ye kelen ye. olu b'a di denmisɛnninw tɔw ma cogoya min na u b'a di denmisɛnnin lujurutɔw fana ma o cogoya la sans différence sans distinction. donc bi u nana ni finiw ye u nana ni pantalons ye u nana ni survêtements ye u nana ni sanbaraw ye u nana ni hali sali tapiw ye pour que an fana bɛ seli an ka seli kɛ comme denmisɛnninw tɔw b'a kɛ cogoya min na an kana to kɛrɛfɛden na an kana to merune. ne ye fédération présidente ye n ka foli de b'u ye ala ka sara u ye parce que n'i ye ɲuman kɛ ninnu tɛ ɲuman kɛ k'a fɔ k'an k'a fɔ u ye koyi ninnu tɛ ɲuman kɛ k'a fɔ ko a ka jɛnsɛn bɛɛ k'a ye. ne y'o de faamuya olu ka ko la u b'a kɛ ala kama ala ni kira kama an bɛɛ de bɛ dugabu k'u ye ala ka sara u ye. ko ne kɔni ka foli ye o de ye vraiment k'u bisimila fédération kɔnɔna na et puis k'u wale ɲuman dɔn hakɛto b'a la. salala mahamadu. ne tɔgɔ Seydou Togola n ye enseignant de professeur don n fana ye inspecteur de. an bɛ ala fo ka ala barikada. an tɛ se ka kuma in daminɛ fiyewu n'an ma daminɛ ni ala yɛrɛ tɔgɔ barikamaw ye ka daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala muhamadu wa ala ali muhamadu sallallahu alaihi wasallam. jani n ka kuma daminɛ n bɛ fɔlɔ ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fo n b'u fo
n b'a ɲini ala fɛ ala ye nin mun kɛ anw doni ye an y'a minɛ ni ala ye ninnu y'an bɛɛ ta de ye u bangebagaw wolo mɛ lujura min b'u la u m'a san sugu la u m'a ɲini ala de y'a d'an ma k'an lajarabi k'a lajɛ k'an dusukun lajɛ n'ale ye lajarabi bila an kunna an b'a kɛ cogo di ninnu ye adamadenw ye anw yɛrɛ cogoya la olu yɛrɛ ka fisa ni anw ye parce que ala ye lajarabi da u kan u ka tila ka sɔn adamadenya ma ka fara o kan o ye koba de ye n b'a ɲini ala ka den ninnu kɛ den barikamaw ye n b'a ɲini ala ka den ninnu kɛ den barikamaw ye lujura min b'u la ala ka n'u bali ka jɛnatigɛ baara si kɛ ani lahara baara si kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ foli kɛ ka taa se mali lujuratɔw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye madame a bɔla ka kuma sisan n b'a yɛrɛ fo an bɛ nin min kɛla nin an y'a kɛ ala yɛrɛ de kama ɲumankɛla dɔw fana de y'a di anw ma an k'a di tan an b'olu fana fo k'u barikada nin fitinin min filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana bɔ kɔlɔlɔw kɔnɔ bi ala k'o kɛ ala ka nin kɛ sababu ye an bɛ ka nin hinɛ min lase denmisɛnnin ninnu ma nin ye o ka kɛ sababu ye ka hinɛ lase an ka jamana ma ala k'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ko anw ti foyi ye an ye fondation ye adamaden dɔ de bɛ mali kɔnɔ yan 2013 a ye nin hakilina sɔrɔ an ka taa nafolo minɛ nafolotigiw la ka n'a di maa minnu ni gɛlɛya b'u la u ni sogoya t'u bolo an k'a kɛ k'olu ɲɛji cɛ an tɛ se ka kuma ninnu fɔ fana fiyewu fo an k'o fana barikada nin kɛnɛ in kan n'o ye musa mara ye ni a ye nin hakilina sɔrɔ 2013 ali mejaw nalen min filɛ nin ye u nana parce que fana u ka baara dɔn n'o tɛ nin si man di anw ye an b'a kɛ ala yɛrɛ de jati kama wa ala ka sara ka bon ni bɛɛ ka sara ye an ka tɔn tɛ dɔwɛrɛ a tɔgɔ ye la fondation malienne pour l'entraide et le développement jɛkulu do min bɛ dɛmɛɲɔgɔnya sabati walasa yiriwali ni ɲɛtaga ka taga kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ an kɛlen ka denmisɛnninw nisɔndiya seli la a bɛ jɛɲɔgɔnya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ teriya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kanu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛtaga sabati fana o hukumu kɔfɛ ali birasa alimami min bɛ yan dugutigi an b'u bɛɛ fo parce que ala ko yɔrɔ la ni ala mɔgɔw ye i kan ka ɲaga i yɛrɛ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn mun ye nafolo ninnu di ka nin fani ninnu san ka di u ma fani ye sutara ye ala k'u sutara ka samara ninnu di samara bɛ maa tanga fɛn caman ma ala k'u taga fɛnjugu caman ma mun kɛla sababu ye fana ka tɔn ninnu sigi walasa nin baaraw ka kɛ ala k'a n'a jidi ala k'a dɔn a kɔw ye diɲɛ ani lahara ala k'a ɲɛ an bolo ali birasa pour que ka bɔ kuma na an bɛ ala waleɲuman dɔn maa 100 an y'o de suganti ka fani ninnu d'u ma fɛn tɛ dɛ c'est un geste symbolique i mana fani ninnu dɔ in na nin dɔw tun bɛ bi peut-être fani sɔrɔliw ye seli la problème kun dɔn mais a tun ka d'an ye a ka tɛmɛ nin kan mais ko daminɛw don san natɔ la a bɛ se ka kɛ an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka maa 1000 o denmisɛnninw bɛ o fɛrɛ bɔ mais nin ye ko daminɛ ye maa 100 de ye gɛrɛsɛgɛla la ɲina a bɛɛ denmisɛnnin ye lujuratɔw ye lujura suguya bɛɛ b'a la mun ta ye ɲɛko ye o mun ta ye sen ye o mun ta ye tuloko ye o mun ta ye kumako ye o a bɛɛ b'a la i n'a fɔ présidente yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ale yɛrɛ min ye présidente ye olu de y'a sugantili kɛ olu bɛna an kɔni b'a di olu b'a di dɔ sa maa 100 kelen ninnu b'a di cogo min na u yɛrɛ bɛ tila k'a di ten an fana bɛ sigi fana k'a lajɛ a ditɔla lajɛ u bolo an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo an bɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka politiki ɲɛmɔgɔw fo jamanatigiw fo ka dugutigiw fo ani biro sa an kana saliya duwawu la jamana nin ye dɛ parce que n'i y'a ye bi an bɛna an sigi bi k'an bɛna denmisɛnnin ninnu fɛngɛ o y'a ye an basigilen don dɛ ni basigi tɛ yen foyi tɛ yen dɛ ni lakana tɛ yen foyi tɛ yen dɛ ayiwa ale biro sa ala k'an ka jamana bɔ bolo la. Kulubali i jitala tɔw